بسم الله الرحمن الرحيم. ni mama seme mane ti wuli ka do fika seme do fika seme di namu nunu ye seme nyoro de alwata ni to dugu sogo fe ma do dugu kono folo de namu e nyebe barakuna ki to dugu sogo fe namu bara yele la fendo de fe alwata de ni bara ba la dala abi wuye dugu ma de ma ti to sogo bamanongo ko de ma nyuma abi ma seme nyoro nye ni be jiri ko nyuma abake ma bi ni bata ni nyuma nyana billahi min sharri shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad ya rafi'u darajati wa dudu kashfi gumma muhammad ibn abdullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nga fuli anita nibi yankanu bagaw ana flel bagoy no watina aw denke an aw balmake Houstaze Gaoussou kuma ala kan be sahaba mo amba feka kuma bi yiri min ka amba fo man ko mangoro yiri do na fo chama bi yiri min na donc amina fla fa kan bagaw na la bagaw yi ko so be sika don fem bi yiri na ku yera na fani aye u kero anu sigero la ala kan be sahaba mo amba damine yiri nyere frabulu la folo nan kama ko mangoro mamunun be no ko so juma be ula ye fen chama ke manya soro ala kana flake de nya bulu ko kolende na bulu bi kan ko watimina akrokro lamani iba dotti ga dole ba bi da ko ni ba nyini iba jikun so bi bla o robe ibi lafiya soro ibi to ka dumya ka kuma ni ala ka jinya ala bi so wi ka bika ala kan be so ba ma ko fe mamunun be ko suma dualen babula wi pencama ko manya soro iba bulu min tige ko hake ko ti ala iba dagala iba tobi ka mo ko sobe na mona tumamina ibina bugurija de nyini ibi bugurija iba mu ifari fambela jelena donc ibi ti ko ni mangoro toblen jide ko ata bugurija mbo ifarla ye dogo kun kelen kan kana ala ka jen suma ambila ababuila ko fe amina yiri ngara farala fara fana na fo chama be ala kenen ma doni bakaw moru ani la tutigu munu bi sebeni ke wala hala dabala sebenuna ni ba fi ala ka musajabu di ima ka dawla di ma ka barako nana ni bi ka dabak la jida ka mangoro ni farado bla ala ka tobini ay iba faran do wuli aga ko tala ni hakami soro iba bla daga kono ka dabaji ke aka kana to ko sobe abina wu ka ke ala abi nyaji mi fene bo ibi jabi nyaji doni fana bla ala ka no tobi donc iba chaîne ibi soro ya baraka ni ay na ala ka jin ala bi mustajabu jima nan ko mako do jabi o bala ko sobe o temene ko fe ka boyi mangoro fara halisisa mamun be ko say ko golemi ula ku ye fenja mango manye soro ibina mangoro iba fara de wo iba wuli isara ga hakemi soro donc iba tobi fo ka amu na mona tumamina ibina jigi ba sigi ba chaîne ibina bukurje de fana ni ka bamana safina ni nango mako tulje safine ibina bukurje mu ifarla ki sigi milti tanyo wana ibi soro ka jinta furajin ibi duna nyeken kono ibi soro ki koni furajin ka tulje safina nga ki faru nu mumu ko ke ka burjen ko be farla ni do ko kelen ken ga ka se kleta annani ma sai min bila abayere ni Allah subhanahu wa ta'ala ka jin ala kan be so ma ko fe amina manja do di mangoro ere dinka manja min yake ni ma da hakala illa ba dawla fe ta si jansoro a dawla ka bo fo ga dantena ko sobe ni mangoro de mo na wati mina ka bela jelen ke bilimani ibina de ni ba bla shon kono ba farabo ala ka kolo ko fili ka bunu num bla shon kono walma minando kono ka soro ka sigi dimoko bina do ala fo ka cha ibi jilaja iba da tuku dimoko ndala dimoko nunu bi samangoro na ibina obo ibi mangoro yera fere fana ni tuguni ka faraka donc ibina ni bela jelen fana nga ka dakile la folo akaja ibina wadudu sebe shine bafla shine kema fla ani shine moka ani fla ibina onnashin dota ibo ke mangoro ni ani mangoro fere na ani dimoko nuna ben bela jelen fana nga parfum kadiye ibi oke ala iba je ba ke uflan ni ye ni usu ni ye klitan nani soraka kase klem muga ani flama manja ko ifemi ibadon nga ikana ke dongori ibi tuka usu barsala na dawla kabina aka bo fo ga dantimo ku wa dawla suku mindu mo be kanu fana ka heraw de kiye obi yirina nan ko mako mangoro ala kan be so o temenen ko fe ka boy halisi sa
mangoro yɛrɛ lili siri jugu bɛ maa minnu kan maa minnu donna ko caman na u ma ɲɛ sɔrɔ gɛlɛyaw b'u kan u t'a dɔn u b'a wuli cogo min na i bɛna mun de kɛ i bɛna mangoro lili ɲini kuru hakɛ ko tɛ a la i sera ka hakɛ min sɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛna bana fana ɲini i b'o lili fana ɲini i b'o fara a kan n'i m'o sɔrɔ i bɛ guna fana ɲini i b'o lili fara a kan n'i ye bana sɔrɔ walima i ye guna sɔrɔ i b'o fara mangoro in lili kan i b'a fila don daga la i b'a tobi n'a mɔna tuma min na i bɛ yɛlɛ fɛn kɔrɔtalen dɔ kan i b'i ko i b'i jija i ka tile 9 sɔrɔ nin kan n'i ye tile 9 sɔrɔ nin kan Ala subahanahu wa taala b'i dɛmɛ k'i kɔrɔta kosɛbɛ i bɛ cogo min na Ala b'i yɛlɛma ka bɔ o cogo la maa minnu bɛ yen k'u ka kow datugulen don k'u ye ko caman kɛ u ma ɲɛ sɔrɔ hadamaden dɔw i b'a sɔrɔ u datugulen don u yɛrɛ t'a dɔn u b'a kɛ cogo o cogo hali n'u bɛ taa dɔnnikɛla fɛ u bɛ saliya a kɛli la kana fila kɛ i jija i ka mangoro furabulu tigɛ dɔrɔn i yɛrɛ si hakɛ furabulu i b'o tigɛ latuden dɔ bɛ ko adama i bɛna adama kelen kelen de ci mangoro fura in bɛɛ kɔnɔna na adama yɛrɛ bɛ ci 1 2 2 2 Ala k'an bɛɛ sababa ma n'i y'a ci a kan kelen kelen fo i si hakɛ la i bɛ sɔrɔ k'a bila ni dugu jɛra sɔgɔmada fɛ yanni i bolo ka don baara la i bɛ kelen ta i b'a fɔ Ala nin ye ne ka dayɛlɛli sababu de mangoro fura jenitɔ ye ne bolo nin ne ka nafolo sɔrɔli mangoro fura jenini sababu ye nin ne ka hɛrɛ sɔrɔli jenini mangoro furabulu de ye n bolo tan i b'a bila tasuma na n'a sisira i b'i bolo yanga kunna i bɛ wuli i bɛ t'i ka baarayɔrɔ la n'i b'i si hakɛ in sɔrɔ mangoro furabulu in jenini na Ala subahanahu wa taala bɛ yɛlɛma don i ka kow la Ala k'an bɛɛ sababa ma an tun b'a fɛ ka dakuruɲɛ fila fɔ mangoro kan nin waati in na donc kanubagaw k'a ta k'u yɛrɛ nafa ni a ye o kɛyɔrɔw ani o sigiyɔrɔw la donc an bɛ dugawu kɛ kanubagaw ye ni maa minnu y'a kɛ Ala ka barika don a la an b'a fɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu